ken daga wini gilli koyenga dangete igo ken daga wini agare kena wini do boni bangi igo ke wakilun nan ke nangana daga ko ya igo ke haba da pasa wakilun nan ke igari na ke diga me kona nan daga ka haba na ka ma dan ke kabila ne nan ke ale lemme wakilun lemne ke ga kibe dabana sa ya kenda kinga ka shahada ko ma shahada har sama ba wanga nan takken bagari dunu ko anga bo ban kanu nan takken mo ne lemme ke bare ne parce que lemme ko ke bare nyanya ba yagare ke aga yagare ke agana ha ba kunyan ke nyama yagare ngara kanda ke da nan ke ikina ken ta wini ne wan ga ko ha ba ke misala ninki da nan ke nga alle men ke bare ke sige awini do honne ne ga kan ke nan ma hi ba ne ka ma da ma hi ba ondi ke kan hikan da bakari gen takken bakari agare ni men daga ki soro na ko kanu wa u ben da sunkunya ko e ni ye ɲininkali min kɛ a ka ɲininkali bɛ furuko de la furumaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ne ka ɲininkali jaabiw saratiw la ko ye furuko de ye ni kote fula ko de don mankan de b'a la kɛlɛ ko de don an ka ɲininkaliw tɛ se ka boli o kan ɲininkali tɛ se k'o ban parce que fo olu ka taa sigi mɔgɔw de kɔrɔ furuɲɔgɔnma fila kote fila ka lajɛ tiɲɛ bɛ yɔrɔ min masalaha bɛ kɛ cogo min ka masalaha kɛ ɲininkali tɛ se k'o ban donc ale ye min fɔ ko ayiwa dɔw de ka wakiluya b'a kɔrɔ cɛ dɔ de ka wakiluya b'ale kɔrɔ u y'ale kɛ komi a ka den fa furu siri wagati cɛ furu sirila furu in kɔfɛ cɛ in nana a tɛ si muso fɛ a tɛ si muso fɛ muso y'o de fɔ ale ye ko ale ka cɛ tɛna si a fɛ ko ale y'o fɔ muso fa ye k'a fɔ a ba ye ko muso ayiwa a den a furumuso ko den tɛ si ale fɛ a ka kuma fɛ o ko foyi ma yɛlɛma ko la ko kɔfɛ ale y'a yir'u la ko ale y'a siyɛn o ko la ko yala o yɔrɔ la ale ye kabila de fara wa ou bien ale ye jitoya de kɛ o la wa ale ka ɲininkali ye nin de kan o ninnu ye ko sugu min an y'a fɔ cogo min kabila de bɛ sigi ninnu kan u bɛ se k'u ba cogo min k'u ba o cogo la. Ko mori gana ko n'a ye kantigɛli fɛn kantigɛ a ye ba kantigɛ a y'a sogo d'i ma ko k'a dun a bɛ daga i k'a dun wa n'a y'a sɔrɔ mori ganaya min don a bɛ katimu de gosi e yɛrɛ b'a dɔn a bɛ katimu gosi ka jinɛ tɔgɔ wele ka malika tɔgɔ wele ou bien mɔgɔw bɛ taa sigɛrɛ a bɛ dabaliw kɛ mɔgɔw ye ni ni sabatira dankaniya b'i bolo ni nin ye kantigɛli fɛn min kantigɛ o ye jifa de ye a kana dun parce que o ye furankafoya de ye mori gana ka mori gana ka mori gana ye katimu gosi de ye bon ou bien a bɛ dabaliw de kɛ mɔgɔw ye u bɛ taa sɛgɛrɛ a bɛ mɔgɔw dabali ni nin sabatira ko a bɛ lajɛliw de kɛ ni nin sabatira mori gana kan a bɛ mori ganaya min na nin ye furankafoya de ye a ka kantigɛli fɛn de daga. Bon ko an fanfɛla olu fanfɛla la ko ni banni kɛra tile saba ko u bɛ bagan dɔ faga k'a fɔ tile saba sarakati bɔ ko o bɛ cogo di su bannen kɔfɛ tile saba sarakati bɔ tile 7 sarakati bɔ tile 40 sarakati bɔ nin bɛɛ ye bidiya de ye diina kɔnɔ a tɛ daga silamɛya sariya la san yɛlɛma sarakati bɔ ninnu bɛɛ ye bidiya de lesiri t'u la diina kɔnɔ ciden ko man ahdasa fi amrina haja ma laysa minhu fa huwa raddu a ko ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye ko kura don nin diina kɔnɔ ko min ni ale min ɲamira n'a ye i ka baara bɛ segin ma na cogo dɔ la ciden ko man amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddu a ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye baara kɛ baara ale min ɲamira la i ka baara bɛ segin ma maana baraji t'a la lahara. Donc tile 3 sarakati bɔ ye bidiya ye e min b'a kɛ i bɛ juruko de sɔrɔ a baraji si tɛ si su ma baraji t'a la yɛrɛ janko ka se su ma e min ye a kɛ fana i ye juruko sɔrɔ iyyakum wa muhaddasatul umur fa inna kulla muhaddasatu bid'an wa kulla bid'atu dalala wa kulla dalalatu fi nnar ciden ko n b'aw ma ko kuraw diina la a y'a yɛrɛ kɔlɔsi u ma ko kura bɛ bidiya bidiya bɛ fili fili bɛ tasuma de kɔrɔ donc a kɛli ye juruko ye e min y'a kɛ i ye juruko sɔrɔ a tɛ foyi nafa s'u ma bidiya de don tile 3 sarakati bɔ a tɛ bɛn tile 7 sarakati bɔ a tɛ bɛn tile 40 sarakati bɔ ulama ulladina u ɲininkara nin na u ko a dati firawuniya u ko tile 40 sarakati bɔ kɔni ye firawuna ka laada de o ye laada min ye a taara firawuna de nɔfɛ silamɛya kɔnɔna tɛ dɛ o taara firawuna de nɔfɛ donc ni firawuna ka baara de yera silamɛ bolo i ka silamɛya kɔnɔ o ye peredi belebeleba dɛ donc an ka yɛrɛ kɔlɔsi ninnu ma delila t'u la diinɛ la u kana kɛ baraji t'u la e tun bɛ mun fɔ derisu kɔnɔ an diga men ko soro nyante alhamdulillah ko an no ko be ko soro ni jabal saba mar kusani kabila ko be jakura ni ado ki ma kabila kabila su men ko kusani ya fa ngati haran madde be ko kunde jakina bo yale kende bari sasa kala alga me tikka asuda ko fini lay me tan ko kabila ili kenya de bari sasa ko ale tumbe ko ale tumbe min fo komi kumana dersu la fen do ka ko marakaw ko do b'u bolo sisan ni sitti ko filɛ nin ye a nana ni kow dɔ ye dɔnnikɛbaaw kumana ka kuma sera ka kuma o la kabila ko min filɛ nin ye kabila kabila a n'a ka siti aw b'a ka kabila wele yan fɛ a bɛ ɲɛma bɔ aw yɛrɛ la ka to sigi k'aw ka kabila ɲɛma san yɛlɛma san yɛlɛma u bɛ taa ɲɔgɔn dalajɛ dɔw ni kantigɛlifɛnw bɛ taa yen ko an ka ɲɔgɔn dɔn n kumana kan ko sitiko filɛ ka mɔgɔw sensen ka don ninnu na u laban bɛna kɛ hali n'u damina ni mɔgɔ ye ɲuman ɲ'u la u bɛ labani ka na ni juguman belebeleba de ye u bɛ labani ka na ni kojugu belebelebaw de ye diinɛ kɔnɔ a fɔlɔ la an ko ciden a ɲɔgɔnna delila k'a kɛ kɛlɛ dɔ la madinanka ani alansari ni muhajiri dɔ kɛlɛ la alansari ko ya alal ansar muhajiran ko ya alal muhajir ansari ya ka mɔgɔw wele ko ansari kan kawayena muhajir ko muhajiran kawamina ciden ko dawa jahiliya ana baina ajhurikum daruha da'uha mumutinatu e fare ciden ko ko jahili welelu abo de ken kanneto aw cela nin kabila ka kam wolete nin kabila ka kam wolete nin ye jahili welelu de yakana nin ke nin tolilen do de ayi nin toy silamo ka nyogon wele silamo la silamo an ka situ kire ahli sunna wal jamaa ala man haji salafu salih an ka situ kire wala me an ka kabila ka ko to kabila be ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakari wa unsa inna zalina wa zalina ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakari wa unsa wa jalinakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum kabila ko a kun ye mun ye an ka ɲɔgɔn dan yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ an ka kabila de ye karisa ye nin degun b'a kan bana b'a kan ko dɔ b'a kan an ka fara ɲɔgɔn kan k'o ko wuli ka bɔ a kan wari ko b'a la an ka wari d'a kan problème dɔ b'a kan an ka problème wuli pour a ka ɲɔgɔn dɛmɛ kabila kun ye nin de mais ni a nana de nin de ye maaba ye nin de ye maani ye nin de ye mɔgɔ ɲuman ye inna akramakum inda Allahi atqakum la fadila li arabi la li ajami wala li ajami la li illa bi taqwa arabu mausa faranfi faranfi mausa faraje jom mausa hore hore mausa jo illa bi taqwa Allah Fo ala ɲɛ siranya inna akramakum indallahi atqakum ala fɛ mɔgɔba yɛrɛ min bɛ siran ala ɲɛ mais site minnu filɛ ka créer u se minnu delila ka ɲininka ni ɲɔgɔnna na ko Saudiya k'u y'a kɛ sisan ko saliw nin groupe nin kabila u n'u ka tanta bɛ yan fɛ nin kabila u n'u ka tanta bɛ yan fɛ bɛɛ b'i ka nisɔndiya k'i dama kabila kelen kelen bɛ k'i nisɔndiya k'i dama a ko ko minnu filɛ nin ye a ko hali sisan ni ko t'a la a ko ko bɛ laban ka don ninnu na a ko faamaw kan ka nin lajɛ mɔgɔw bolo ni kojugu donna la u k'a bali parce que kabilaw bɛ se ka waso ɲɔgɔn na a bɛ se ka na ni waso ɲɔgɔnya ye kabila ko min filɛ nin ye kabila kelen kelen b'a ka site créer ka ɲɛma bɔ u yɛrɛ la ko an bɛ taa o kɛ ɲɛma ye ka kufula don a kɔnɔ k'a fɔ an ka ɲɛma ye n y'o fɔ an ka fɔlɔmɔgɔw ye sinji su u ni ɲɔgɔn cɛ nin ko sugu tun tɛ u ka sinji tugu in fana fɔrɔlen don ka tɛmɛ an kan mais ninnu ɲɔgɔnnaw tun t'u kɔrɔ dɛ an ka yɛrɛ kɔlɔsi a bɛ na ni ko min ye fɔlɔ kabilaw bɛ waso ɲɔgɔn na nin kabila ye nin ko kɛ fo an fana k'a kɛ nin kabila ye nin ko kɛ fo an k'aw dugule kɛ a bɛ kɛ sababu ye waso ɲɔgɔnya min ni silamɛya y'a haramuya kuranɛ ni hadisaw kɔnɔ o bɛ na a filanan u taara kabila min kɛ ɲɛma ye k'a sigi ko nin de ka kɔrɔ an ka kabila bɛɛ ye an y'an ka ɲɛma ye o bɛ to bonya de bonya sugu dɔ bɛ se ka k'a ye ka taa ala ka hakɛw da o bɛ taa dan tɛmɛ olu parce que maabaw ni waliju ninnu filɛ ka bonya cogo min ka dan tɛmɛ u ka ko la u bɛ se ka dantɛmɛ kɛ kabila ɲɛma fana ka bonyali ka kulugu kala a sabanan n'u o ɲɛma tora ka sa a laban o laban u bɛ taa ka kaburu fura k'a kɛ jara yɔrɔ ye o kaburu de ɲɛma ɲɛma minnu filɛ ka sigi sigi n'u tora ka fatu u ka kaburu de bɛ dila k'o fura k'o kɛ kantigɛli yɔrɔ ye k'o kɛ jara yɔrɔ ye a laban furankoya na don diinɛ kɔnɔ naaninan min bɛ fara kan san yɛlɛma san yɛlɛma an ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin ɲɛ fɛ an ka kabila ka ɲɛma ka yɔrɔ la an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen feti bɛɛ feti saba tɛ diinɛ kɔnɔ silamɛya diinɛ sɛbɛn sira kun tɛmɛ a ka kitabu kɔnɔ iqtida siratil mustaqim fi mukhalifati ashabil jahim a ko feti fila de bɛ silamɛw kɔrɔ sabanan ye dɔgɔkun ta ye saliba feti salinciri feti ani juma juma feti a ko ni nin feti bɔra yen nin feti saba bɔra yen silamɛya kɔnɔ silama silama n'a ye san yɛlɛma sigi aw yɛrɛ ye ko san yɛlɛma san yɛlɛma nin kalo kalo an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen k'a k'anw ma damana sali ye a ye bidiya kɛ diinɛ la a ye haramu kɛ a ye bidiya kɛ diinɛ la a ye haramu kɛ donc an bɛ min fɔ o kabila sigi sigi min filɛ nin ye hadamadenw k'u janto yɛrɛ la mɔgɔ minnu y'u ka diinɛ faamu a y'a yɛrɛ kɔlɔsi ko ninnu minnu y'u ka diinɛ faamu a y'a ka sunna faamu a y'a ka diinɛ faamu nin tɔn minnu filɛ nin ye nin ko minnu filɛ nin ye a y'a yɛrɛ kɔlɔsi u ma hali sisan n'u ka ɲi dɛ n'u taara ɲɛfɛ ko dɔ de bɛna bɔ o kɔnɔ komi an ye ko minnu fɔ o b'o a dɔw yɛrɛ la hali sisan an ye ko minnu fɔ a b'a dɔw la hali sisan yɛrɛ fɔlɔ ala ka hakili ɲuman d'a ma inshallah. وعليكم السلام ورحمة الله. Bon, ni ye min ɲininka ko sunkalo in a bɛnna wagati min na tile ka kalan o mɔgɔw dɔ bɛ yen jabɛtiw b'o la bon dɔgɔtɔrɔw b'a yira jabɛtitigiw ma i kana sun wa ko ni e yɛrɛ y'a a essaye ko i bɛ sun n'a ma tɔɔrɔ lase i ma i na sun k'o bɛ cogo di o dɔnnikɛbaaw ye banabagatɔ bila lahala saba de la bana dɔ b'i la e yɛrɛ y'i ka bana dɔn sunnaw ma sun o su in tɛ foyi tɔɔrɔ ma sun ni nin sunbaliya bɛɛ de kelen ye ni banabagatɔ min ye nin don yɛrɛ la wa an ta sun huwa khairu lakum e ka sun o de ye ma hɛrɛ juru kana kɛrɛ kan na i ni mɔgɔw ka sun ɲɔgɔn fɛ o de ye ma hɛrɛ banabagatɔ lahala filanan e ye banabagatɔ de ye bana bɛ na mɛ ni sunna a tɛ tɔɔrɔ lase ma ka bana jidi ou bien kɛlɛ la tɔɔrɔ cogoya dɔ la dɛ n bɛ musakanin dɔ sɔrɔ a la, n bɛ degun dɔ sɔrɔ a la, n bɛ gɛlɛyanin dɔ sɔrɔ a la. E ka ɲuman ye min ye, i ka Ala ka nɔgɔya ta i min. Ala ka nɔgɔya ta i ka min. E yɛrɛ b'a dɔn n bɛ se ka sɔn. Mais a tɛ tɔɔrɔ lase n ma dɛ, mais a bɛ se ka gɛlɛya n kan dɔɔnin, n bɛ se ka degun sɔrɔ a la. Tant que bana b'i la, i ka Ala ka nɔgɔya ta i min. O de ka ɲi e ma. Lahala sabanan, e banabagatɔ de bana b'i la, n yɛrɛ b'a dɔn ni sunna n bɛ tɔɔrɔ yɛrɛ de sɔrɔ. Bana in bɛ jiri de, ou bien bana in furakɛli de bɛ sumaya, e ka sun o lahala o ye haramu ye. Wala tulqu bi aydikum ila tahaluka. Parce que Ala ko a yɛrɛ kana yɛrɛ di halaki ma. Ala ko wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahim. A ko a kana yɛrɛ faga, ni Ala ye hinɛ masa de ka taa o ma. Donc banabagatɔ bɛ ni lahala saba de la. Ni e yɛrɛ b'i yɛrɛ dɔn ni lahala saba la, i bɛ catégorie min na, i bɛ baara kɛ n'o ye. O ye ɲininkali fɔlɔ jaabi. Ɲininkali filanan jaabi, ko denmisɛnnin minnu n'u u bɛ sunsun b'u degun. Silamɛ sariya y'a yira denmisɛnnin min ma balikuya, sun tɛ wajibi a kan. Mais a kanunen don denfaw ka denw yamaruya ye u ka sun pour silamɛden a ka lamɔ silamɛya adabu kɔnɔ. Olu si na latigɛ. Ani fana an ka salafu salihu latigɛ. Ciden ka sɛbɛnw sunkalo la, u b'u ka denmisɛn fitininw u b'u lasun, u n'u bɛ taa misiri la. Hari ni min kasira ko minɔgɔ, ou bien ni kɔngɔ y'a minɛ a kasira, u bɛ tiliko fɛn dɔ ta k'a d'a ma pour ka laɲinɛ dumuni ni minji ko fo ka taa tile bin. K'u nɛgɛ nɛgɛ pour u ni sun ka tigɛ. Donc an bɛ se ka salafu latigɛ o la, ka denmisɛnninw bila sun na, u ka entraînement ni sun ka latigɛ. Hari ni an m'u bila la fana, ni denmisɛnnin min y'a yɛrɛ bila la, an k'a bila ka sun. Mais dɔnnikɛbaaw y'a yira, n'i y'a dɔn denmisɛnnin min na ko sun bɛ o tɔɔrɔ, a bɛ tɔɔrɔ lase o ma, i b'o bali. N'i yɛrɛ y'a dɔn denmisɛnnin min tɛ s'a kɔrɔ, n'ale sunna, ni wagati dɔ sera, a bɛ da de kɔnɔdimiw ni fɛnw, ou bien a bɛ kɛ sababu ye ko a b'a kiri ka tɔɔrɔ lase a ma, o bali. O kana sun, baasi t'o la. A bɛ minnu tɔɔrɔ ka degun lase u ma, i bɛ se k'olu bali, baasi t'o la. Min bɛ se k'a kɛ, i b'olu bila olu k'a kɛ. Waaleykum salaam. Bon, ko olu minnu bɛ kɔfɛ, ko an ka denmisɛn caman bɛ kɔfɛ jamanaw la, kafiri jamana minnu bɛ yen, caman tɛ sali, mais ni sunkalo nana u bɛ sun, i y'o de fɔ. Bon, sali ye cogoya fila de ye. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye sali to yen, sali toli ye cogoya fila de ye. Mɔgɔ o mɔgɔ ye sali to yen de bili kulliya, a tɛ sali badabada yɛrɛ de, a tɛ sali yɛrɛ de pewu. Bon, ni sunkalo nana n'o sunna, o sun tɛ foyi ɲɛ, Ala mako t'o sun na. Ma bayna rajul wal kufru as-sala, faman taraka sala faqad kafara. Ciden ko min bɛ silamɛ ni kafiriya cɛ, nin ye silamɛ, nin ye kafiri ye, min b'an bɔ ɲɔgɔn na, a k'o ye sali de ye. A ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye sali to yen, i kafiriyara. Na cogo dɔ la, al-ahdu alladhi baynana wa baynahum sala, faman taraka sala faqad kafara aw ashraka. A ko différence min bɛ silamɛ ni kafiri cɛ, o ye sali de ye. Ni mɔgɔ o mɔgɔ sali to yen, i kɛra musirike ou bien i kɛra kafiri ye. Donc min tɛ sali de pewu, o ye kafiri de ye. Sunkalo sunni tɛ foyi nafa ma, Ala mako t'o sun na. Bon, toli cogoya filanan, dɔw bɛ yen, i bɛ wagatiw dɔ sali, u tɛ wagatiw dɔ sali. A tɛ farida sali duuru in de kɛ ka matarafa, maa ma sali to yen pewu. O dɔnnikɛbaaw ye ɲɔgɔn sɔsɔ nin ka kafiriya la. Dɔw bolo hali farida kɛrɛ, farida kelen n'i y'a to yen tahawuna, i yɛrɛ de mako bɔ a la k'a to yen, i m'a kɛ k'i yɛrɛ tugu ko i kafiriyara. O bɛ dɔnnikaw dɔ kɔrɔ. O y'u ka delila kɛ ko ciden ko man taraka salata li asri faqad habita amalahu. Ko ciden ko ni mɔgɔ mɔgɔ ye lagasara sali tugu ka lagasara sali dɔrɔn tɛ, i ka baara bɛ tiɲɛ. Ko mɔgɔ baara tɛ se ka tiɲɛ k'i to silamɛya kɔnɔ. Minnu ko hali sali kelen n'i tugu ka to yen kafiri, o y'u ka delila kɛ. Jamakulu filanan, ahli sunna wal jama ka dɔnnikɛbaaw kɔrɔ, u ko n'i ma sali to yen, i bɛ wagati dɔ sali tɛ, wagati dɔ sali ma kɛ kafiri ye. I bɛ danse la dɛ, i bɛ kataru la, mais i tɛ danse ye. Minnu bɛ nin ka segu sira kun tɛ bi. A fana y'a ka delila kɛ mun ye? A ko ciden ko ko Ala ko nin farida sali duuru filɛ dɛ, ne y'u kɛ farida ye, ayiwa hadamaden kelen kelen. Ni mɔgɔ min y'u kɔlɔsi i y'u nati cogo la i bɛ ala ka lahidu kɔnɔ yomani kiyama don a bɛ yafa i ma k'i don arijana a komi ni mɔgɔ mɔgɔ m'u matarafa i m'u nati cogo la i tɛ ala ka lahidu kan kɔnɔ dɛ kiyama i ka ko tɔ bɛ ala de bolo yan ni a diyara ala ye a n'a yafa i ma n'a ma diya a n'i lajaba sɛw sera k'u kun tɛmɛ ko tant que nin fɔra hadisa in na nin y'a yira ko a tigi tɛ kafiri ye i bɛ danze la Ibn Sibir rahimahullah fana bɛ kuntɛmɛ ta in de kan n'i ma to yen pewu i bɛ kataru la i tɛ kafiri ye mais Cheikh Abdallah Bumbaji bolo ani Cheikh Salih Fawzan Fawzan a bɛ olu bolo sali kelen kɔni y'a to yen dɔrɔn i ye kafiri ye donc a tigi bɛ danze la ni mɔgɔ min bɛ waati dɔ sali bɛ waati dɔ to yen a tigi bɛ kataru la a bɛ danze la an bɛ min f'u ye u k'u jija farida sali duuru in ka matarafa de o de y'a to i ka sun b'i nafa mais a tigi kɔni ne tɛ se ka dantigɛ a kan ko min bɛ dɔ sali a tɛ dɔ sali ko kafiri don ayiwa n tɛ se ka dantigɛ a kan n ye dɔnnikɛbaw ka ɲɔgɔn sɔsɔ de fɔ o la n bɛ dantigɛ min ka sɔsɔli tɛ min na mɔgɔ o mɔgɔ sali kɔni tɛ pewu e ye kafiri ye e ka sun tɛ foyi nafa ye. Bon ko ani minnu bɛ sun u tɛ nafila kɛ bon sun ni nafila tɛ ɲɔgɔn sira la sun y'a damana ayiwa farida de ye nafila y'a damana baraji ɲini ye ani sun dilɔlen tɛ ɲɔgɔn na ni mɔgɔ min sunna hali n'i ma nafila kɛ fɛn t'i ka sun na i ma nafila min sali i m'o de baraji sɔrɔ. Hadisi bɛ ka di di la adwa an mana nin kan. Ko hadisa min nana ko la adwa ko amana ye jumɛn ye parce que hadisa dɔ de nana ciden ko la adwan wala ti'aratan wala hamatan wala safra ciden ko la adwa wala ti'aratan wala hamatan wala safra a ko adwa tɛ a ti'ara tɛ hama tɛ safra tɛ nin kɔrɔ ye mun ye parce que dɔw y'a faamu adawa kɔrɔ ye de bana contaminé adawa ye o de ko ciden ko bana contaminé tɛ dɔw y'a faamu nin cogo la adawa ko bana contaminé tɛ dɔw y'a faamu nin cogo la mais hadisa laɲini tɛ nin ye salafu salihu ye hadisa caman ye hadisa in faamu cogo hadisa faamu la adawa hakilina de tun bɛ jahiliw la ciden y'o hakilina de kɛ parce que a tun bɛ jahiliw bolo ko bana yɛrɛ de b'a a bɔ mɔgɔ la ka taa mɔgɔ la hali ni ala ma latigɛ a tun bɛ jahiliw bolo bana in yɛrɛ de b'a yɛrɛ bolo kɔ a tɛ ala ka latigɛ bolo dɛ a yɛrɛ de b'a yɛrɛ bolo ni bana bɛ nin na dɔrɔn bana in b'a bɔ a yɛrɛ bɔ nin na ka taa e la hali ni ala ma latigɛ nin de tun bɛ jahiliw bolo o ciden ko o de tɛ la adwa bana tɛ se ka contaminer ko bana bɛ taa dɛ mais a tɛ se ka taa ni ala de ma jɛn n'a ye jahiliw ka hakilina ciden y'o de kɛ sinon ni ko la adwa ni a kɔrɔ de ye ko bana tɛ contaminer ciden ko la safara est ce que safaru kalo tɛ kalo bɛ ou bien kalo tɛ e bɛ se ka i bɛ se k'o fana tawusiri ko safaru kalo tɛ wa han i tɛ se ka tawusiri o la o maana hakilina min tun bɛ jahiliw la safaru la o de tɛ parce que jahiliw tun ye safaru kalo fana kɛ ko mɔgɔ kan'i ka hɛrɛ kɛ k'a kɛ komi kalo tɛrɛma ko i kan'i ka hɛrɛ ko k'a la ciden ko o de tɛ safaru ye kalo de danfɛn de don ani kalo tɔ bɛɛ kelen ye hakilina min b'aw bolo la ko furu tɛ se ka kɛ a kɔnɔ tiɲɛ t'o la ciden ye o de kɛ n'a ko la hamata hamata u b'a fɔ ma album kɔnɔ sugu de don gingin gingi bɛ ou bien gingi tɛ est ce que n'i ko la hamata ko ciden ko gingi tɛ hadisa in kɔrɔ ɲana i bolo gingi bɛ ou bien a tɛ gingi bɛ hakilina dɔ de tun bɛ jahiliw bolo gingi na ciden y'o hakilina de kɛ k'a fɔ ni gingi nana tun i ka so kɔnɔ nana ni hɛrɛ dɔ de ou bien nana ni bɔnɛ dɔ de ciden k'o de tɛ danfɛn de don hakilina min b'aw bolo gingi la o tɛ tiɲɛ ye danfɛn de ye gingi ye komi danfɛn y'aw ye cogo min a fana b'a ka ɲɛnamaya cogo n'a ka balo cogo de ɲini komi aw bɛ cogo min hɛrɛ t'a bolo tɔɔrɔ t'a bolo ciden y'o de kɛ bon adawa fana kɔrɔ y'o de ye bana bɛ contaminer dɛ bana contaminer bɛ yen dɛ mais min b'aw bolo ko a bɛ contaminer a yɛrɛ ye o de tɛ a bɛ ala de bolo ni ala y'a latigɛ bana ka bɔ mɔgɔ la ka mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ a b'a sɔrɔ ni ala ma a latigɛ e n'a bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn kan tɛ se k'i sɔrɔ Parce que ciden y'a fɔ hadisa wɛrɛ fana la ko fir minal majdumi firaraka minal asad. A ko i boli bagitɔ ɲɛ komi i bɛ boli wara ɲɛ cogo min. I boli bagitɔ ɲɛ komi i bɛ boli wara ɲɛ cogo min. Pour a ka bagi ka n'i sɔrɔ. Don dɔ la ka ciden to Madina mɔgɔw nana ka baaya kɛ u bɛ lahidu dɔ ka don silamɛya kɔnɔ. Jamakulu dɔ nana bagitɔ dɔ b'u la. O ciden ko ka taa fɔ bagitɔ in ye ko ale kana na ka nɔ jama la dɛ, ale kana don jama la, ko a bɛ yɔrɔ min ko a ka to yen, ko ale y'o ale baya ɲɔgɔn ɲa, mɛ ale kana don jama la, a bɛ yɔrɔ min a ka to yen. A ye kuma las'a ma ko ale bɛ yɔrɔ min a ka to yen, n y'a lahidu ɲɔgɔn ɲa, ale ka to a nɔ la, a kana na ka na don jama la. Ciden y'o kɛ Madina. Ciden ko la yuridanna mumridun ala al-musi. A ko ɲaamɛ minnu bananen don a kan'u fara ɲaamɛ kɛnɛmaw kan. Ɲaamɛ minnu bana b'u la a kan'u fara ɲaamɛ kɛnɛmaw kan. Ciden y'o fana fɔ hadisa salen de don. Ciden ko taawuna filɛ n'a bɛ dugu min na kana taa sɛgɛrɛ. A ko n'i bɛ yen kana bɔ. Donc dɔnnikɛbaaw ko pour ka o hadisaw ani la adawa hadisa fara ɲɔgɔn kan, u bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo min bana bɛ contaminer, mais a tɛ se ka contaminer a yɛrɛ, a bɛ Ala ka latigɛ de kɔnɔ. Mais minnu fana b'a la ko bana tɛ contaminer, o tɛ hali waatiw y'o nkalontigiya, hali hadamadenw ka yaala yeli min bɛ kɛ ɲa la mɔgɔw ɲɛkɔrɔ, o y'o nkalontigiya sa. Fɛn o fɛn fana ye kɛnɛkanko de ye, ani kuranna ni hadisa tɛ ɲɔgɔn bolo. Kɛnɛkanko ani kuranna hadisa tɛ ɲɔgɔn bolo. Bana contaminer kɛra kɛnɛkanko de, bɛɛ b'o dɔn, bɛɛ y'o ye. Ni e ko y'o nakariya ko danbe ka taa ciden ma, ciden ka kuma tɛ yen. Bana bɛ contaminer, mais ciden ko a tɛ se ka contaminer ni Ala de ma jɛn n'a ye, a bɛ Ala ka latigɛ de kɔnɔ. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.